Sunkalo su 11 na i bɛ seliji ta ka jɔ 4 di Ala ma. A ye kumakan in partage ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ hami gɛlɛn min b'i la a fɔ Ala ye bilahi a b'i dilan. Maa si tɛ nin kɛ ka hami dɔ to i la k'i b'o hami jira Ala la nkali na Ala bonya na fɔ Ala k'o hami dilan. A ye nin kɔrɔbɔ sunkalo su 11 na kana sɔn su in ka ban k'a sɔrɔ i ma nafila in seli. Jɔ 4 seli Ala ye a jɔ kile o kile Fatiha siɲɛ 1 inna anzalnahu fi laylatil qadri o siɲɛ 7 kul huwallahu ahadun o siɲɛ 7 n'i ye salamu laban bila i b'i ɲɛsinnen to kɔrɔ ma i b'a fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Misega kan la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. I bɛ nin fɔ n'i kilalo la kɔlɔsi ta i ka wurudi ya gafuru ya gafuru ya gafuru o wurudi siɲɛ 100 hami gɛlɛn min b'i e la dɛ o fɔ Ala ye nkali na Ala bonya na Ala bi sɔn hami bi dilan. A y'a partage ko Konate kumakan don. I ye kuma in faamuya wa o dama tɛ dɛ kitabu tigi ko a ko ni maa o maa ye nafila in seli k'i ka jurumi kɔrɔ tɛmɛnenw min bɛ i ni Ala cɛ ko Ala b'o yafa jurumi minnu b'i ɲɛ i bɛna minnu kɛ fili sira kan i ni Ala cɛ ko Ala b'o jurumi yafa. I ni jɔnw cɛ ko tɛ dɛ ni wali hakɛ b'i la t'a d'a tigi ma mais min b'i ni Ala cɛ ni nafila in kɔfɛ ko Ala yɛrɛ b'a fɔ mɛlɛkɛw ye k'ale yafa la. I ye kuma faamuya wa o dama tɛ dɛ ko a misaliya b'i b'a fɔ mɔgɔ min ye dinaru 1000 ko o saraka ka minɔgɔbagatɔw la k'olu ka o lami ka ji d'olu ma ka kɔngɔbagatɔ 1000 k'olu la dumuni. Ko Ala b'o baraji ɲɔgɔn di maa min ye nin nafila in seli. O tumana kana sɔn sunkalo su 11 na ka tɛmɛ k'a sɔrɔ i ma nafila in seli quoi. Ala k'a faamu ko ɲuman danbɛ. Nin kɔfɛ n y'a f'i ye n ko diɲɛ ye sababu ye maa min mako bɛ ne Konate la k'i bɛ fɛ an ka Ala deli ye diɲɛ nafoloko la Ala ka diɲɛ nafolo karaba k'a d'i ma kun faya kunu na weleli kɛ numéro in na plus 223 72 24 02 98 kana wari di ne ma dɛ f'i ka baara ka jaabi i ka saga sanga na walima i ka saga wari ci numéro kelen in na plus 223 72 24 02 98 n'i ka saga wari ci i bi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an bi baara kɛ wa Ala bi sɔn baara in bi jaabi mais ni baara jaabila i bi 45 di an yɛrɛ ma. N'i m'o kɛ bolo min ye si don mun na o bolo kelen b'a bɔ.